الحمد لله القائل في محكم تنزيله من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته طيبين طاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي الله تنوك أولي من دون قصولي على كربك ني محمد دو أنا سودين سانو أنا كصحابة كرنغرلون أني ما منون تقولوا لاني بارا يمان كلي فوق سيدون لبا ما على قننا وبلا جلين يولا نمبر أمبا فلكان من دمنا كشيا كمان هنا يا لبان يبركي بدين تبشر فلا جبا مالكونا مالكوكا أمبا فوق أولي من دون سانغ أنواتي بلا جلين أو كني مدليلا بيوجولي كنا كنا نمبا ولا دنيا كفوا أمبي بماكو كنا من بولكو binabugu kabben janvier kaloma samba fla ani mugan duru la dado sango san alslamay de meton ansor bolo fara mimbi binabugu ubi bamato ka keneski ka kedugo donye ani tashiye kanyeshin uma nyina uyo la da lakle uyo wele bla alslamay uyo wele jabi ka ba fancha man fe ka binabugu sere amba wala donia ka fo binabugu nyina wajuli abuya taraka di ankara mugama Ustaz Adam Nuhu Jawara ni al-Islamiyat de meton ansor la selikela badu tumana mina aduna ni kenen sanmayin konnana ay al-Islamiyat jamafo asabatilen ko asigero la korfo dila tonye mogoma fukata se ma ba weleloma misrolo la angaje angani madawfe ite wala mi ala fu ko ala barkada ala mi sona ka bisu nyiranen aw kelengelena belaterina ka dali ala fe bi nyona chama me ala de bolo ala ko yirana shi ani kenen ni kunta janna salu an ala deli ni kenen ga ya ko ala ka nyira na ala sona ka nyira nin awla ami ala ton ka ala wali mana ka ala barkada e o ko fe amanga dugutigi fo olu menge la sabo mayna usona anga sigi ka faraw ka ya ama damne anga binabugu dugutigi la ka se fo ngomi solama ama dugutigi bela jelen fo ka nyara la ka bela jelen fo olu ka jinya de koso an bela jelen sigila ka faraw ka ya dugu boyana amu fo ku barkada ka deli ala fe duguin ala ka tanye abitanye ni kodo ani famu ani seni na folo mi ala ko dam abitanye ni beni keliyami ala ko dam o ko fe amanga alimamu fo ni ma fili anga alimami bebe ni kenenga ya misri fenfe ma fe sigidene ya be alimam be ni kenenga ya amu fo ku barkada ku wala imana ku barkada ka deli ala fe ko alimami ya ala ka bama ya rabbi jama illa doni hakli nyima ala ko danuma o ko fe amanga makoro fo ka donba bela jelen fo ka chew fo ka muso fo ma sen yerti kenenga am bela jelen fo ka bela jelen wala imana ka bela jelen barkada ka deli ala fe ala min sona ka nyirana ala ka san chama yirana wala anga meru ka delegation be ni kenenga ya amu fo ku barkada ku wala imano ka jenasi fo ka anteme bagaw bela jelen fo mo chama nyan demeni baraina fengo fenga dorame donana amba deli ala fe ala ka ke aljina saray ka jama kulu fo jama mun yeni kenen soro aw nana ala ka laydu do dafa anga sufi kebe anfiya amba fo ka barkada anga karamago ba chamane biya an sega dasi betroma na la sona ambe bije ka an wasadonna mogo ni kene organiser binabu konano nga fulba be klingile ka dam am septom de pompe be anno nga fulbi babu belajele kerenna amina aidra nyibala kene kano vraiment ne sojara ko sobe no ka fara nga almam ba min ple no ye able trawle nga fulbi baba yi nga bakoro almami fene o nyaaye kene kambi vraiment jarani ko sobe ka inu fe vraiment ko nyogomne ko sobe u ka fara nga je ka dugu bara ko sobe parce que ne kelen saka barake de ne almamu de bi barake ñogon fe ko sobe almamu u kan deme u ka conseil de dugu do mo
kayiraw la fɛnɛ dugudenw fana na denmisɛnninw fɛn fɛn bɛ yan nɔ a y'a muso bonya a to ka muso kɔ a ka muso bonya alhamdulillah an badenw an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala tanu ka barika da an bɛ kɛnɛ min kan ni ye kɛnɛ ba ye ni ye kɛnɛ barikalen kɛnɛ nin t'a sigi ko fɔlɔ ye filanan tɛ sabanan tɛ an bɛ foli lase kɛnɛ labɛnbaw ma n'o ye Binabugu Ansaru a n'a biro a n'a tɔnden bɛɛ lajɛlen ka foli lase alimamiw ani dɔnnibaa fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da ka dugawu kɛ bɛɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ an bɛ foli lase khasatan an ka karamɔgɔba ma min bɛna wajuli kɛ sisan ni ma ɲinɛ salon a ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan a ye min fɔ a bɛnna a mɛnna wa siga t'a la maa caman ye baara kɛ n'a ye n'a ye bɛɛ fo sa fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan cɛ ani muso ani denmisɛn ani maakɔrɔ an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn n'i y'a mɛn ko Ansar o bɛ dɔ de kɔ dɔ de y'a sigi baara bɛ ka kɛ dɔ de ka yamaruya kɔnɔ ani dɔ ka hakilila kɔnɔna na a dogolen tɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛya min ma kan min ma nɔfɛ bi ko tɛ labanamɔgɔ ye gɛlɛya dɔ bi de ye minnu b'a nɔfɛ n'o tɛ bi ko tɛ fɔlɔ gɛlɛya o kun ye dɔnnikɛla fanba bɛɛ taabolo ko t'a la olu ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin Sherif Usman Madani Haidara nka waati laban in na taabolo caman nana faamu ka hakilila dɔ k'a fɔ maa ŋanimantigi don cɛsiribaa don hakilila ɲuman b'a la min bɛ ka fɔ ani kɛta jaw tɛ kelen ye caman ye doni jigin ka tila ka kɛ dɛmɛba ye ka k'a ɲɛ ye mais gɛlɛya tora kulu damadɔ de bolo an bɛ waati min na ko bi an munna ka sabali nin bɛɛ kɔrɔ ka baara kɛ ka cɛsiri kɛ f'an bɛ waati min na ko bi mana an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu k'a ka denbaya ye sija ni kɛnɛya o bɛ Ala bolo Ala k'o d'an ma kɛnɛ Ala ka daminɛ hɛrɛ la ka laban hɛrɛ la an b'an balima alisilamɛ jama bɛɛ lajɛlen fo Ala subhanahu wa ta'ala min y'an tile hɛrɛ la an b'a ɲini Ala fɛ a ka su hɛrɛ di an ma an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ni sigi Ala ka ɲɔgɔn caman yira an na mɔgɔ minnu ye kɛnɛ in organiser Ala ka kɛ an n'u ye sara ye diɲɛ ani lahara o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an b'an ka karamɔgɔba fo n'o de ye a Seydi Usman Sherif Madani Haidara a bɛ cɛsiri min na diinɛ ko la a dogolen tɛ mɔgɔ si la tuguni o kosɔn o ko an karamɔgɔ ye wara ye ne ko an karamɔgɔ tɛ wara ye donso bɛ se waraba la an karamɔgɔ a ka bon wara ma a Seydi Usman Sherif Madani Haidara wallahi hali ni y'a jugu ɲininka min b'a lagosi hali ni y'a ɲininka a b'a f'i ye ko n bɛ karamɔgɔ lagosi mais a kanu bɛ n dusukun na bilahi an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala k'an karamɔgɔ mɛn an ye o kɔfɛ n bɛ bɔ kuma la n bɛ n karamɔgɔ fo n'o de ye Mohamed Amina Haidara Ala ka si di an n'a ma Ala ka san caman yira an na Ala ko k'a ka kira hɔrɔma kama sɔla rasul haya Ala ka an bɛɛ sababa ma Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma Ala ka labanko ɲuman Ala k'o d'an na an baden alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ mun sɔnna ka na an ka wele in jaabi san o san an bɛ nin kɛnɛ in sigi an ka banbagatɔw ye ka hinɛ lase banbagatɔw cɛman a n'a a musoman bɛɛ lajɛlen ma minnu ye an kɔ Ala ka hinɛ na yalasa an yɛrɛ mana taa mɔgɔ ka sɔrɔ anw fana kɔ
min bɛ se ka ni ɲɔgɔn kɛnɛ sigi an yɛrɛ u ye. An bi karamɔgɔw fo minnu sɔnna ka na an dɛmɛ an ka nin baara in na. An b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn, k'u ni cɛsiri, u ni timinandiya. O bɔlen kɔfɛ an b'a an karamɔgɔ Serifu Usumani Madani Hayidara fo. Ala k'an sɔn sija ani kɛnɛya la. Ala k'a n'a ka denbaya sɔn sija ani kɛnɛya la, a n'a yɛrɛw n'an ka denbaya. An bɛ sija jumɛn de kɔ? Ala batosi a n'a kɛnɛya. Ala k'o di an n'an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma, a n'an yɛrɛw n'an ka denbaya. An b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn, dan tɛ foli min na, nin tɛ kɛnɛ kura ye, nin ye kɛnɛ kɔrɔ de. Ala k'an bɛn sababa ma. An b'a naba bɛɛ lajɛlen fo. Salamu aleykum. An bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barika da. Ala min ye an sabati ni kɛnɛ nɔrɔma in ka su in na. An n'an balimaw bɛɛ lajɛlen ka fara an ka karamɔgɔ sanuman kan n'o ye Jawara ye. An b'o Ala barika da. Kɛnɛ min don, kɛnɛ barikalen don, kɛnɛ kɔrɔtalen don. A bɛ tasiri kɛ ka taga an yɛrɛw ka baarakɛlaw ma. An ka jɔn sanuman minnu ye Ala sɔrɔ ka kɛnɛ sigi u tɔgɔ la. Jɔn sanuman minnu fana y'a sigi olu ka kan n'a sigili ye. An b'a ɲini Ala fɛ fɛn min bɛ n'a fɔ su in na Ala ka kɛ nɛɛma ye ka se u bɛɛ lajɛlen ma. Anw minnu tor'u kɔ Ala k'an taw kɛ ko ɲɛ. An ka fadi tɔgɔ la n'o ye direction exécutif ye a n'a ka organe bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka yan comité cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen fo. K'a fɔ an karamɔgɔ ka kumakan min ni a ser'u ma u y'a labato. Ka ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ bɔda ye an n'u bɛɛ lajɛlen. An bɛ an karamɔgɔ yɛrɛ fo a Seydi Serifu Usumani Madani Hayidara. Ala min kɛra nin sababu ɲuman ye ka sija ni kɛnɛya lafiya Ala k'o d'an ma. Ala ka n'a ka denbaya kɔlɔsi Ala ka n'u kisi. Sigi in Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Ala ka wuli hɛrɛ la. An b'an karamɔgɔ Jawara fo a bɛna kuma min fɔ su in na Ala k'a kɛ sabatifɛn ye dusukun na. Ka baara kɛ n'a ye Ala k'o kɛ. Ala kira hɔrɔma kama sallu ala nabi. Alhamdulillahi rabbil alamin. O tɛmɛnen kɔ an karamɔgɔ Ustaz Adam Nuhu Jawara ni alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru laselikɛlaba don. A ye laseliba kɛ nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na. Min sɔrɔla o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Balimakɛ don Alhaji Adam Nuhu Jawara min sigiyɔrɔ bɛnnen don Dumanzana Golfu ma. A Seyidu Sharif Usman Madani Hayidara ka garibu la fitinin dɔ don ka sigi su in na hinɛ ɲini kosɔn dugawu don kosɔn sarakati bɔ kosɔn ka ɲɛsin ani maa minnu ye nin diinɛ in baara ɲɔgɔn fɛ ni u tilala an na ka sɔrɔ u b'u ɲɛla u dalen don an na an yɛrɛ dalen don u la. Nin kɛnɛ in sigira olu tɔgɔ la i n'a fɔ an ni olu yɛrɛ dɔw jɛra k'a sigi waati tɛmɛnenw na wa a bɛna sigi anw yɛrɛ kɔfɛ a janya fara a surunya kan. O la ne bɛ jɛkulu fo jɛkulu min kɛra sababu ye ka nin sigi sen kan Jamiyatu Ansɔru Diin. Nin ye waleɲuman dɔn jɛkulu ye, nin ye bonyakɛ jɛkulu ye, nin ye diinɛ dɛmɛ jɛkulu ye, nin ye Ala barikada jɛkulu ye, nin ye ɲuman dɔn jɛkulu ye. Ka d'a kan Ansaru taabolo ye nin ye. N'an y'a mɛn don min na ko Ansaru maa kelen binna cɛla musola an bɛ kulu huwa Allahu siɲɛ 111 kala a ye k'o kɛ hinɛ ɲini ye ka se a ma. An bɛ tila ka dɔgɔkun kɔnɔ a dɔw walima tile 40 na a dɔw an bɛ kɛnɛ sigi k'o kɛ hinɛ ɲini ye ka se a ma. Komite bɛ tila ka laada sigi a yɛrɛ kan san kɔnɔ ani minnu jɛra baara in na n'olu binna ka kɛnɛ sigi olu tɔgɔ la ko banbaatɔw ka kɛnɛ. Maa ɲumanw kɛ i jɛɲɔgɔnw ye. N'i tununa u la u b'i yɔrɔ ɲini k'i lahalaya dɔn. Ni degun y'i sɔrɔ u bɛ wuli ka jɔ, degun bɛ wuli ka bɔ i kan cogo di. N'i banana u bɛ taa bɔ i ye, n'i fatura u bɛ sarakati bɔ i ye, u bɛ Ala deli kɛ i ye. Jamiyatu Ansɔru Diin. Nin ye jɛkulu de ye, jɛkulu min an farala ɲɔgɔn kan diinɛ tɔgɔ la
an farala ɲɔgɔn kan hakilina kelen dusukun kelen ka doni kelen ta tacogo kelen na ka taa n'a ye taayɔrɔ kelen na bilayɔrɔ kelen don jami'iyatu ansar din nin jɛkulu in an bɛ don a la don min na an b'an yɛrɛ kalama an ma diyagoya ka don an yɛrɛ de nana k'an ye cɛkɔrɔba dɔ ka laselikan mɛn cɛkɔrɔba min ka kuma danbe ni jogo kan diinɛ laseli kan an nana ko an ye nin cɛkɔrɔba in lamɛn ni maa min ye nin cɛkɔrɔba in nɔfɛ tugu i bɛ balo ɲɛnamaya in na i hakili sigilen hali ni balo ye bu ye i jigi ka ɲi maaw jigi ka ɲi i la ko n'i ye wele jaabi alijinɛ y'i ta ye o de y'an gɛrɛ nin cɛkɔrɔba in na ka don jɛkulu in na jɛkulu in na an bɛ don waati min na a ɲɛfɔra an ɲɛna ko réunion b'a la an bɛ to ka ɲɔgɔnyew kɛ diinɛ bɛ labaara cogo di an ko o bɛnnen don an ma u k'an ma ko wari sara fana bi a la cinka ordinaire san kɔnɔ tɔnden kelen kelen bɛ min sara an ko an jɛmɛ ni o fana ye o sara cogo o ka nɔgɔ an ma cogo min na an yɛrɛ bɛ se k'o kɛ u ko an ma ko cinkan cunen fana bɛ na an jɛmɛ ni o fana ye an bɛ o fana sara an sɔrɔla k'an tɛgɛ da k'an kale ko nin tɔn in an b'a dɛmɛ an ni a n'an ka nafolo n'an ye nin tɔn in janfa dawula dɔ kama sɔrɔ dɔ kama jɔyɔrɔ dɔ kama ala ni kuranɛ k'an ka janfa segin an ma an hɔrɔntɔ de y'an kale ta hɔrɔn jamakulu cɛla k'an tɛgɛ da kuranɛ kan o la an bɛ k'o de boli an bɛ k'o layidu de dafa ni maa min y'i jɔ kɛrɛfɛ ko ci t'an na mon frère i hakiliw fara ɲɔgɔn kan ci b'an na an bɛ ka layidu dɔ de ɲɛ boli sabu hɔrɔn siri juru y'a dalakan ye ansaruya bonya don karama don wasa don ka d'a kan ansaru ka baraji tɛ tigɛ minnu daan bɛ kaburu kɔnɔ yen ansaru bɛ ka mouvement min kɛ diɲɛ kɔnɔ o bɛ ka sɛbɛn o kun an minnu bɛ an ɲɛla nin waati in na baraji in bɛ ka sɛbɛn an kun o la n'i yɛrɛ ye k'i ye nin jɛkulu in den ye ala fo ala de y'i kɔ a disi fɛrɛ ka nɛɛma i kan ni jɛkulu in ye ala ansariya izzun wa karama ansaruya bonya don kɔrɔta don ala ansariya manhajun da'awiyatun tad'u ila alkitabi wa sunna nin ye jɛkulu de ye a tonen don weledakan de kan wajulikɛkan de ye nin jɛkulu in denw fara ɲɔgɔn kan nangarabakan ma an fara ɲɔgɔn kan woroyalakan ma an fara ɲɔgɔn kan dɔnkilidakan ma an fara ɲɔgɔn kan an ye sɛbɛkan mɛn sɛbɛmɔgɔ da o de y'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ wele da ka taa Alahu Taala ka kuranɛ de ma ani alakira ka sunna ne kan tɛ sunna tɛmɛ senna ma bal sunnatul muhammadiya muhammadu ka sunna jɛlen ka d'a kan sunna dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi anw bɛ siran o sunna in ɲɛ a sunna in n'a den kelen donna aw ka kabila kɔnɔ kabila denw bɛ ba ɲɔgɔn na a sunna in n'a den kelen donna aw ka sigida la sigida tɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ bilen a sunna in weledakan bɛ ka tɛmɛ misiri dɔw la a bɛ ka tɛmɛ arajoso dɔw la a bɛ ka tɛmɛ mutamari dɔw la al ansariya jami'iyatun islamiyatun tad'u ila isbati ruknu allazi la insaniyata dunahu ala wa hiya al-akhlaq ni ye jɛkulu de ye a tonen don ka wele da ka taa piye sabatili ma piye min ni ale ma sabati adamadenya ɲuman tɛ se ka kɛ diinɛ ti a seyɔrɔ ɲuman sɔrɔ basigi kɔnɔ o ye piye jumɛn ye jogo ɲumanya piye lamɔ gɛrɛgɛrɛ ansaru bɛ wele da ka taa o de ma nin ye jɛkulu de ye a ka sanu a denw ka sanu a ka doni sigilen don a denw de kamankun na ansaru diini denw de bi ansaru ka doni ta an t'an tɛgɛ jan kɔgɔji kɔfɛ wari ye jango faso kɔnɔ wari lijalibil masalihi lil ibadi wa dar'il mafasidi anil biladi
anw de bɛ yen ka hɛrɛ sama ka se sigida ma ani sigida denw ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ sigida kan ani sigida denw ɲɛmɔgɔ bɛ an na kɔsɛmɛyɔrɔ bɛ anw na kunkolo kalifayɔrɔ bɛ anw na anw ka kaidi uruhi ye cɛkɔrɔba ɲuman ye cɛfin nɔrɔma cɛ min ka fin a farikolo la a dusukun jɛlen don ka tɛmɛ jɛya kan a ŋaniya ka sanu ka tɛmɛ sanuya kan al-amidu sindid kɔsɛmɛyɔrɔ ɲuman al-murshidul jawadi dɔnnibaga fonisire hamilul islami fi sarai wa dorai cɛkɔrɔba min ye silamɛya doni a ko a disi la gɛlɛya kɔnɔ ani nɔgɔya kɔnɔ cɛkɔrɔba min ye silamɛw kungo ta dibi ani yelen na aminu hazil umma nin manto in na maa danayalen cɛkɔrɔba min juguw danbi a la hali n'o ma kɛ a fɛ juguya ma fɛn tiɲɛ cɛkɔrɔba min n'a ka jamakulu ka ɲɛtaga ye sɔlihu li muslihu ɲuman ɲuman dilanna almunkizul bashariya adamadenya soveba kuranɛ farikololama rajulun sabaka akluhu zamanuhu cɛ min bɛ avansi la a ka waati ɲɛ nin waati in sedina ali ko don almaktabatul mashiya biblioteki taamatɔ a seyidu sharif usman madani haidara an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn a ɲɛna anw ma ala ka ɲɛ an ma a y'an kunkɔrɔta ala k'a kunkɔrɔta a y'an kɛ maabaw ye an ka sigidaw la maaw dalen don an na hali n'u ma kɛ an fɛ a sababu ye cɛkɔrɔba ɲuman ye cɛ bɛ ni kan bɛɛ ala k'o sabati a ka du kɔnɔ an yɛrɛ dama ala k'an kan bɛɛ ala k'an cɛ bɛɛ ala k'an fanga se ala ka barika don an sɔrɔya la ala ka barika don an sɔrɔ la ala k'an balo an ansarulama ala k'an fatu an ansarulama ala kan'an kɛ ansaru kɔrɔ ye ala kira na so bonya kama sallu ala mustafa wa alihi na mun gɛlɛya ni y'an kɔnɛtelen ye réseau central la mani itasola bi mutasilin itasola ni maa min y'i tugu maa tugulen na i bɛ tugu n'i welela i bi sɔrɔ mani itasola bi munfasilin infasola ni maa min y'i tugu maa la maa min tugulen tɛ n'i welela i ti sɔrɔ c'est pour cela an y'an connecté réseau yɛrɛ la Basan ka dugawu jaabi tɔnɔ ba madani ka fonisireya tɔnɔ o conseil islamique ye bonya sɔrɔ ka kɛ fɛn mandi ye ka kɛ fɛn kanunen ye ka kɛ fɛn hakilisigi fɛn ye bi ni cɛkɔrɔba min ka ɲɛmɔgɔya ye maaw bɛ boli la ko fo n ka kɛ o conseil islamique ɲɛmɔgɔ ye o conseil islamique yɛrɛ bɛ boli la cɛkɔrɔba dɔ de nɔfɛ ko fo a de ka kɛ ale ɲɛmɔgɔ ye fo bi maaw y'a dɔn ko o conseil islamique ka réunion ye hakilisigi ye k'u tɛna jama labɔ ka taa goudronba sanfɛ diinɛ tɔgɔ la ka sɔrɔ u mago bɛ jamana yigiyigili la cɛkɔrɔba min ye haut conseil sigi o minɛn kɔnɔ cɛfin nɔrɔma ko don ala k'an nafa n'a barika ye an b'a ka golokansigi fo shabihu abihi masilu abihi fata tamani aku madani sa'adu abihi aseyidu sharif ahmad tijani haidara an b'a fo ale de ye kayidu général ye cɛ bɛ ni kan bɛ ala ka sabati din kɔnɔ ala ka segin n'a ɲuman ye ka n'a ɲuman sɔrɔ sɔli ala rasulil karim o la su in an y'a fɔ a ye cogo min na an sigira sarakati bɔ kɛnɛ kan diinɛ bɛ nin dɔn ala kira ba ko ten kisi ni nɛɛma bɛ kira ma a ko man amila minal muslimina ani mayitin amalan salihan adi afallahu lahu ajrahu wa nafa allahu bihil maiti mustafa koti ko ni maa min ye baara kɛ kabini aw silamɛw la su dɔ tɔgɔ la baara min ye baara ɲuman ye ko Allahu Taala bɛ baara in baraji double k'a di aw ma ka su nafa n'a ye jɔn de ko ni maanifin sara k'a banna o faamu bɔra min faamu min b'i kɔgɔ da ala kira ka suna jɛlen na o la an bɛ suna kɛnɛ kan ni hinɛ bɛ banbaatɔw sɔrɔ sabu u y'a dinge ye minnu bɛ k'a bɔ u tɔgɔ la a hinɛ b'u sɔrɔ a barika bɛ di olu yɛrɛ la sabu olu yɛrɛ y'a dinge ye a ye ala bato minnu ye ala bato n'u tilala an na an filɛ ka kɛnɛ sigi olu de tɔgɔ la don dɔ kɛnɛ in bɛna sigi an yɛrɛ tɔgɔ la a janya fara a surunya kan an k'an janto an yɛrɛ la
an k'an sen da yɔrɔ dɔn ni dugukolo fan bɛɛ kɛra ŋɔni ye i sen da cogo dɔn a bɛ da ŋɔni min kan a ka n'i sɔgɔ ka se ni ma a y'aw cogo dɔn an filɛ min na nin ye ni ala ko tɛ ni Huawei a bɛɛ ye nkalon ye a y'aw yɛrɛ connecté ala la o de ye connexion ye min forfait tɛ ban silamɛw an bɛna bɔ yan yanni an bɔdon cɛ yan an ka kɛ maa ye min bɛ nin don in ɲɛsigi al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti maa keguma o de ye maa ye maa min y'a ka kow jateminɛ ka baara kɛ baara la baara min bɛna nafa saya kɔfɛ silamɛw kɛnɛ in bonya kɔsɔn su na ne bɛ don Imamu Gazali a ka bilasiralikan dɔ la a ye min di a ka kitabu kɔnɔ kitabu in bɛ wele ko Majmu'atu Rasailu li Imamil Gazali al-Maw'izatul Khamisa. Imamu Gazali a ka kitabu in kɔnɔ ni ladilikan in b'a fɔ ko bilasiralikan 5nan hadisul kudusi do o de ye min tɛmɛna Allahu ani Muhammadul Mustafa cɛ Jibirila sen tɛ min na yaqulu Allahu ta'ala masa b'i kanto ya ibn Adama ya adamadenw cɛw musow kuma bɛ ka kɛ e fɛ ko la takun mimman yaksuru tawba wa yatulul amala ko hey kana kɛ maa ye min bɛ segin kɔ surunya ka tuubi maa min bɛ surunya segin kɔ la ko kana kɛ o maa ye ka nata janya n bɛna dabila ni ala y'an balo ka se san wɛrɛ ma an bɛ tuubi o dabila dɛ ko kana kɛ o maa ye fiyewu ala de bɛ ka kuma wa yarju al-akhirata bi ghairi amalin kana kɛ maa ye maa min bɛ lahara alijinɛ sɔrɔli nata ka sɔrɔ a ma alijinɛ baara kɛ alijinɛ baara o de bɛ daminɛ kabini bayatul islamiya kɛtɔ i fɛ k'i sabati o kan alijinɛ baara o de bɛ kɛ kabini dugadenya kɛtɔ i fɛ alijinɛ baara o de bɛ kɛ kabini kɛtɔ ka sigiɲɔgɔn gasi sigi i jantɔtɔ sinji la i jantɔtɔ laadiriya la i ka baaraw la alijinɛ baara o de bɛ daminɛ kabini tumana min na muso sɔnna k'a farikolo datugu ka bɔ walicɛw filɛli ma ko kana sɔn ka kɛ maa ye min bɛ alijinɛ sɔrɔli nata ka sɔrɔ a ma alijinɛ baara kɛ alijinɛ baara de bɛ mɔgɔw don a kɔnɔ islawha bima aslaftum fil ayamil khaliya a y'aw yɛrɛ damu alijinɛ kɔnɔ ni fɛn sababuya ye a y'aw yɛrɛ langoloya ka bɔ walejugu kɛ minnu na ka tɛmɛ silamɛw masa bɛ ka kuma ko kana kɛ maa ye yaqulu qawlal abidina wa ya'malu amalul munafiqina ko kana sɔn hey cɛw musow kana kɛ maa ye maa min n'a kumana ala batolaw ka kumakan b'a da kɔnɔ n'i y'a kumakan mɛn a bɛ k'i kɔnɔ ko ala mɔgɔ don a nɛn ka di ko ka sɔrɔ a kɛwale ye nafigiw ka kɛwale ɲɔgɔnna ye kana sɔn fiyewu i kumakan ɲuman o n'i kɛwale ka ɲɔgɔn fɔnko ɲɔgɔnya a fɔ de ma o kuma ko nafigiya nana ka fɛn bange kɛnɛ kan ɲuman na ka sɔrɔ n'i kelen fɛrɛla i bi ala kota maa dɔ tɛ walimuso tigɛ minɛ jama la n'a kelen fɛrɛla a b'i bolo da walimuso kamakun na ka jigin maa dɔ tɛ surɔfɛn minɛ kɛnɛ kan nka n'a cira ma orange money kan a b'a yɛrɛ sɔrɔ ko kana sɔn ka kɛ maa ye maa min bɛ ala batolaw ka kumakan fɔ
k'a sɔrɔ a ka kɛwale ye nafigiw kɛwale ye in utiya lam yakna'u ko kana kɛ o maa ye maa min ni dɔ dir'a ma a tɛ kari ni min dir'a ma ye n'a ye jɔyɔrɔ min d'a ma o jɔyɔrɔ t'a bɔ n'a ye bonya min k'a ye o bonya t'a fa n'a ye min d'a ma sɔnnifɛn na o sɔnnifɛn fɛnɛ ti a wasa ko kana kɛ o maa ye fiyewu imamu Gazali a bɛ ka nin fɔ a ka kitabu kɔnɔ majmu'atu rasailu li imamil Gazali hadisul qudusi do wa in muni'a lam yasbiru ko n'a tigilama balila n'a kumaniyara fɛn ma ni fɛn ma d'a ma a tɛ sabali i b'a di maa min ma don o don min na n'i y'a jɛ a la a bɛ kɛ i n'a fɔ i ma deli ka ɲumanya k'a ye ko kana kɛ o maa ye fiyewu nin ye bi tile ye n'i y'a di u ma tant que i ka dili ma se olu de ma hali n'i ye maa 1000 sɔn tant que ale ma ye maa 1000 na a b'i tɔgɔ tiɲɛ k'i tɛ ɲumankɛla ye a b'i ka ɲumanya o bɛɛ lagosi k'o bɛɛ ye tɔgɔ ɲini ni yɛrɛ yira ye sabu ale de m'a sɔrɔ n'ale tun y'a sɔrɔ walahi a bɛ k'a fɔ di cogo min ma k'o ye yɛrɛ yira ye n'i y'ale yɛrɛ wele ka tele jɔ k'a d'a ma walahi a b'a minɛ k'i tanu ko nin tɛ yɛrɛ yira ye maa o maa bɛ ka maaw ka ɲuman lagosi ko ɲumanya kɛ tɛ ko tɔgɔ ɲini don ale de tɔgɔ ma sɛbɛn a cahier la k'a d'a ma sinon n'i y'a tɔgɔ sɛbɛn cahier la i bɛ micro d'a yɛrɛ ma ko kuma ye réseau kan i ka dibagaw fo a bɛ kuma ka fɔ fo ka fu fɔ kana sɔn ya'muru bil khayri wala yaf'aluhu ko kana kɛ maa ye maa min a bɛ mɔgɔw yamaruya ni ɲuman kɛ ye nka a yɛrɛ tɛ ɲuman kɛ kuma bɛɛ a ye kɛ fonisire ye nka e yɛrɛ t'a di kuma bɛɛ a y'aw sinji tugu e yɛrɛ kɛmɛ k'i sinji tigɛ kuma bɛɛ a y'aw hinɛ aw furumuso la e yɛrɛ kɛmɛ k'i furumuso tɔɲɔ a ye sigiɲɔgɔn gasi sigi e yɛrɛ kɛmɛ ka sigiɲɔgɔn tɔɲɔ ko kana kɛ o maa ye a b'a fɔ mɔgɔw ma ko a ye ɲuman kɛ nka ale yɛrɛ tɛ ɲuman kɛ fiyewu wa yanha min asharri walam yantaha anhu a bɛ mɔgɔw fatani k'u kana juguman kɛ nka ale yɛrɛ b'a kɛ a bɛ mɔgɔw bali jugumankɛ la nka a yɛrɛ b'a kɛ o tɛ bougie ye sa wa ka yelen di maaw ma k'i yɛrɛ jeni ala ye kankari da o tigilamɔgɔw ye dɛ atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum yali aw de bɛ mɔgɔw yamaruya ni ɲumankɛ ye ka ɲinɛ aw yɛrɛ kun kɔ k'a sɔrɔ aw bɛ ka kuranɛ kalan kuranɛ kalanna mɔgɔw fɛ kuranɛ ko nin man ɲi o de b'u ka du kɔnɔ kuranɛ ko nin de ka kɛ nka u ka du t'o kɛ u yɛrɛ t'o kɛ ko kana sɔn fiyewu i ka kɛ o ye yuhibbu salihin wa laysa minhum ko a tigilamaw u bɛ maa ɲumanw fɛ maa ɲumanw ko ka di u ye e m'a ye wa bɛɛ ko Hayidara a ko ka d'an ye Hayidara ko ka d'an ye Hayidara ye wele da ka taa fɛn dɔ de ma a ka ko diya ye yali i bɛ k'o baara wa Hayidara a jalan tɛ dɛ a ye wulikajɔ dɔ de kɛ ka baara dɔ kɛ ka kuma dɔ fɔ e y'a kanu maa ɲuman don a ye min fɔ i bɛ k'o kɛ wa ko kana kɛ o tigilamaa ye minnu bɛ maa ɲumanw kanu nka a yɛrɛ tɛ fara ɲumankɛlaw kan ka ɲumanya waleya wa yabghadul munafiqin wa hum minhum ko wa k'a tigilamaaw bɛ nafigiw kɔ k'a sɔrɔ a yɛrɛ ye nafigi ye nafigi ko man d'a yɛrɛ ye fiyewu
a kɛwale ni a kumakan na nka a yɛrɛ ye nafigiw dɔ ye alisilamɛw kana sɔn i kelen ka diinɛ jisoli yɔrɔ ɲuman minɛ kana sɔn adamaden dɔ kanu adamaden dɔ bonya jɔyɔrɔ dɔ dawula dɔ tɔgɔ dɔ o ka taa n'i ye jiwoyo fɛ sabu Seydina Ali y'o kangari da ko fɛn min ka jugu ni fɛn bɛɛ ye k'i b'a dɔn wa ko maa min sɔnna k'a ka lahara feere a ka diɲɛ na Ali ko nin ye fɛn jugu ye koyi ko Ali ko Ali k'u ma tuguni k'a b'a dɔn ko fɛn min ka jugu ka tɛmɛ o fɛnɛ bɛɛ ka tuguni wa maa min sɔnna k'a ka lahara feere a ɲɔgɔnna dɔ ka diɲɛ nɔfɛ laysu fi irin wala fi nafirin u bɛ giri u yɛrɛ ma ten u tɛ kulun kunna u t'a laban na nin y'a ka lahara feere ka diɲɛ choisi e yɛrɛ hɔrɔndentɔ e silamɛtɔ e yɛrɛ fana k'i ka lahara feere ka tugu ale kɔ ale ka fisa ni e ye alisilamɛw ko la yafalu ma yu'mar wallahi k'a tigilamaw u bɛ ka yamaruya ni fɛn min ye k'u k'o kɛ u t'o kɛ fiyewu wa yafaluna ma la yu'maruna bihi u bɛ fɛn de kɛ u ma yamaruya ni fɛn min ye musow yamaruyara de k'u ka disa biri k'u farikolo datugu ka bɔ wali cɛw la nka musow ti k'o kɛ kangari dara musow ye k'u kana fini siri u kɔkɔ la ka dukɛnɛ cɛ ci musow bɛ k'o de kɛ kangari dara mɔgɔw ye k'u ka balo halala de la mɔgɔw banna halala ɲinini ma u ye slogan sigi ko haramu yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ kuma tɛ halala ma mɔgɔw sɔnna ka balo ta ne sobon na ka sɔrɔ Alahu Taala ye so haramuya kangari dara mɔgɔw ye k'u ka sinji tugu kangari dara mɔgɔw ye Alakira fɛ k'u ka sirifuw bonya u k'u hakili to sirifuw la u ka sirifuw gasi sigi nka maaw bɛ ka diinɛ baara kɛ k'u mago bɔ sirifuw la Alakira dun ko ten kisi ni nɛɛma bi a ma ko inna li kulli shay'in asasun wa asasul islam hubbuna ahlal bayti Mustafa ko ten ko i ka dɔn diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ sigi spacement dɔ de kan pour être bien posé a kana lamaga jɔfɛn kana lamaga ko ni silamɛya diinɛ in sigilen bɛ spacement min kan pour diinɛ ka ɲa diinɛ maa bolo diinɛ ka kɛ hakilisigi fɛn ye diinɛ ka kɛ basigi fɛn ye ko a sigilen bɛ sirifiw kanuni kan Muhamadu Mustafa ale de ye nin fɔ san 1000 san 400 san 440 ani kɔ ni maa min ko ale ka diinɛ ko bɛ ɲa a bolo ka sɔrɔ kira somɔgɔ ko tɛ sira bila a tigilama ɲɛ limaniya min b'a bolo limaniya jalani don a tɛ kɔtigɛ Seydina Ali ko ten koyi a ko maaw la maa kunnandi o de ye maa ye maa min ye anw sirifuw dɔn maa min ye an sirifuw ka hakɛ dɔn maa min ye i gɛrɛ Ala la ni anw ye maa min ye an sirifuw kanu kɔnɔna jɛyalen na maa min an y'a wele ka taa fɛn min ma a y'o labaara an y'a tigilama bali ka bɔ fɛn min ma ko nin tɛ kɛta ye hɔrɔn ma silamɛ ma a tigilama y'i sen bɔ o la k'o tigilama ye anw kira somɔgɔw dɔ ye lahara jɔ don a tigilama bɛna wuli ka fara Muhamadu kan yɔrɔ min na Muhamadu bɛna sɔrɔna doli kɛ ninnu kumaw de fɔra a mɛnna bi ni maa dɔw nana ko sirifi ko tɛ tiɲɛ ye a bɛ fɛ ka kira de neni indirectement Muhamadu Mustafa a bɔnnaw a ko nin diinɛ in bɛ dɔn ni olu de ye nin diinɛ in a basigili a diinɛ bonyali o ye sirifiw kanuni ye an bɛ Ali de ka kalo la
kira ko cɛ min ma ne ye dɔni dugu ye ali y'a bulonda ye huwa alwalidu lazi wulida fi jawfil kaaba ale de ye den kelen ye min bangera alkaaba kɔnɔ ala kira ko ali de ka hakɛ la ko ali ko nafigi tɛ kanu e n'i bɔnnaw fo ka se diɲɛ wuli ma ali e n'i bɔnnaw silamɛ tɛ aw juguya fiyewu n'i ye maa o maa ye ka sirifiw juguya nafigi don k'a to misiri kɔnɔ n'i ye muhamadu mustafa de ka kumakanw ye anw bɛ ka segin a kan n bɛ tɛmɛ ni walanda ye a ko ya bini adama min yawmin jadidin illa wal ardu tukatibuka a ko diɲɛ don o don adamaden diɲɛ don o don dugukolo bɛ ka kuma e fɛ diɲɛ don o don an kelen o kelen filɛ nin ye an sen tatɔ k'a da dugukolo bɛ ka kuma an fɛ fi kawulin a ka kumakan na ya bini adama ya e adamaden tamshi ala zohari summa tahzun fi batni ko adamadenw i bɛ ka taama ne dugukolo kɔkaya sɔɔni i bɛna hujunu ne dugukolo kɔnɔya sɔɔni dɔrɔn a tɛ janya sɔɔni dɔrɔn balimaw ni furuɲɔgɔnw ni cɛɲɔgɔnw u bɛna ɲɔgɔn wele ko janaza ye nin waati ye a bɛ kɛ ala ka hinɛ Bacani Tarawele la ale de tun bɛ nin fɔ ko an ka hakili to don na don min an janen bɛna dugu cɛci a bɛ kɛ walahi cɛkɔrɔba dalen filɛ nin ye a ko don dɔ an ka hakili to don na heyi denmisɛnw a tun bɛ kuma ta ko an ka hakili to don na don min an janen bɛna dugu cɛci a bɛ kɛ dɛ ngara in kumakɛla bayi lalimu bayi majilisutigi bayi nafolotigi bayi tɛgɛlankolon in alabatola bayi alakotala bayi don dɔ barangali sanfɛ an si tɛ da an kɛrɛ kan an bɛɛ janen bɛ dugu cɛci k'an ka yɔrɔ kaburu don sɛgɛrɛ a bɛ kɛ sigi in kun ye nin de ye ka nin don ɲɛsigi o de ye hɔrɔnya jɛkulu fara ɲɔgɔn kan an ka ansaruya an donna la de dayɔrɔ ɲini kama anw ma don ansaruya la kɔntara kama ko ni nin waati sera an bɛ bɔ a la ni nin waati sera an b'a dabila n'an ye dawula sɔrɔ an b'a bila n'an ye tɔgɔ sɔrɔ an bɛ kɛ karafe juru samabaa ye ka se sirikɛ n'a ka denbaya ma anw ma don ansaruya la o kama anw donna de fo don min na an bɛ da an kɛrɛ kan o la fantanya tɛ an bɔ nin jɛkulu in na banajugu t'an bɔ a la wari sɔrɔla o t'an bɔ a la dawula sɔrɔla o t'an bɔ a la sabu an ye adamaden halalaw de ye an janbi an dalakan na o de kama an filɛ dibila taama la an filɛ fonɛnɛ muɲuni na an filɛ samiyɛ sanjikɔrɔ taama la an ti sɛgɛn an ti ɲina doni de don an yɛrɛ de y'an yɛrɛ ɲun doni na hɔrɔn siri juru ye a dalakan ye maa waso yɔrɔ ti Hayidara kan Hayidara nina walima a jugu la k'i bi k'a kɛ Hayidara ye walima ne y'a k'a ye kunun ka kɔn o maa tɛ yen diɲɛ kɔnɔ min waso yɔrɔ bɛ Hayidara kan alfadlu lil mutakaddami maa fɔlɔ fasamantiya ye maa de ta ye min fɔlɔ kɔnna ka ɲumanya kɛ n'i ye e kɛtɔ ye bi ko ne de y'a daminɛ anw de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ kunun i bɔra i ka so de k'a sɔrɔ a ka so a ka laselikan kama i dara o de la o de y'i dusukun marqué i tugura a la n'i sɛgɛnna i bɛ taa cɛkɔrɔba in b'a dalakan kan maa min ma gɛrɛ Hayidara la o waso yɔrɔ ti Hayidara kan e min fana bɛ boli la Hayidara nɔfɛ bi i yɛrɛ bolo k'i bɛ bɔ ka bin na i bɛ ka baaraw kɛ i bɛ k'a kɛ i yɛrɛ de ye yamununa alayka an aslamu kul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman silamɛw ye nin de laɲini waati dɔ la k'u bɛ waso Muhamadu kan ko sabu olu bɛ k'a bɔ k'a di Muhamadu ma ko sabu olu bɛ ka garidi ta Muhamadu ka da la ko sabu olu bɛ k'u ka baara bila Muhamadu ka baara ye k'u y'a essayer k'u b'u nun kɔrɔta Muhamadu kan Ala ko heyi k'u bɛ k'a laɲini k'u bɛ nɛɛma e kan k'u b'i kunnada a f'u ye k'u kunnadali yɔrɔ tɛ e kan
ala de bɛ nɛɛma u kan ala de b'u kunnada sabu ala y'u kɔ disi fɛrɛ ni silamɛya ye Haidara de bɛ waso anw kan an waso yɔrɔ ti Haidara kan dɛ ayi sabu ale de y'anw kɛ maa ye mɔgɔw dalen don an na hali n'u t'an fɛ ka ansaru ye sigida la mɔgɔw b'i juguya nka u da b'i la ni wale jugu nana ni dɔ y'i togoma n'a ye dɔ b'a fɔ ko hey a y'a lajɛ ninnu ye Haidara ka mɔgɔw ye dɛ a ye ko in jate minɛ est-ce que olu don nin de ye bonya ye nin de ye wasa ye wasa karamɔgɔ nɔfɛ o la an ka ansaruya dayɔrɔ ɲini don an donn'a la de dingɛ kɔnɔla sabu ni dingɛ kɔnɔla ma fɛrɛ maa min ye wolo ma fɛn ɲa o tuma kana an lagosi k'an bɛ nin bɔ ka bin na ko wari t'an kun non an mana ko wari ka d'an ma an bɛna don min na an yɛrɛ de ko k'an bɛ tɔn in dɛmɛ an ni a n'an ka nafolo an nana de k'an bɛ tɔn in balo an mana ko tɔn in ka balo ko anw ka balo tɔn in na sitanɛ sera adamaden dɔw fɛnɛ la tan de kabini kira tile nin de bɛ yen dɔw fantanama tun bɛ Muhamadu Mustafa nɔfɛ Muhamadu ye dugawu k'u ye u yɛrɛ kelen k'a fɔ ko ka dugawu k'u ye u ye nafolo sɔrɔ k'a sɔrɔ olu tilala ka kɛlɛ ɲɛsin Muhamadu ma wallahi ansaru aw k'a dɔn Muhamadu Mustafa n'a ka sahabaw tɛmɛna yiriju min jukɔrɔ dɛ an yɛrɛ bɛ ka tɛmɛ o yiriju kelen de jukɔrɔ filaburu o filaburu ye Muhamadu n'a ka sahabaw kunkolo gosi o filaburu kelen de bɛ k'an yɛrɛ kunkolo gosi mɔgɔw de murutira ka bɔ Muhamadu kɔ fi dabaliya bɛ ban wahayu sɛbɛnbaga Musaylimatul Kazzabu Muhamadu balolen ɲɛna a ye jama fara ka kiraya wele a yɛrɛ la ni tɔnden dɔ murutira bi e yɛrɛ b'a faamu na ko tɔnden don he i poro yɛrɛ kan i sabati i yɛrɛ kan an bɛɛ kelen kelen de bɛ da kaburu kɔnɔ fɛn minnu filɛ ka kɛ bi ka ɲɛsin Haidara ma ni ninnu de ma kɛ siga Haidara ka Haidaraya ko la siga ka alamaya la tant que ninnu ma kɛ wa ni ninnu de kɛra n'i ye ninnu de kɛtɔ ye ko maaw Haidara ye minnu lamɔ Haidara ye minnu latubi olu de kɛmɛ ka bɔ ka karafe sama ka ɲɛsin Haidara n'a ka duma a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin layidu dafara i balolen ɲɛna minnu bɛ ka layidu bɔrɔtɔ e se t'o la ansaru k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn maa ɲuman kan k'aw fo nin ye layidu dafa jɛkulu ye nin ye baara ɲuman kɛ jɛkulu ye nin ye diinɛ dɛmɛ jɛkulu ye diinɛ bɛ waso ni jɛkulu min ye bi al-islamu muftakirun bil ansar ni silamɛya diinɛ a wasolen don bi ni ansaru de ye k'anw de bɛ k'ale ɲɛda ɲuman yira diɲɛ kɔnɔ maaninw ko k'anw minnu ye kerecɛn ladegilaw ye anw de bɛ ka kerecɛnw tuubi ni an kɛwale ɲuman ye a ye maaw wele ka don diinɛ la ni aw jogo ye ka sɔrɔ aw da dennen don fabi rahmatin min Allahi linta lahum law kunta fazzan galizal qalbi lan fadu min hawlika ni ala ka hinɛ ye ka bɔ Alahu Taala yɔrɔ Muhamadu e sɔnna ka sɔnnɔgɔya kɛ maa ninnu ma ni Muhamadu ne kun kɛra maa jogojugu ye maa dusukun gɛlɛn ye maaw ma file nɔfɛ la a bɛɛ tun bɛ boli Haidara ni ala ka hinɛ ye e Haidara magayara mɔgɔw ye fo maa molobali b'a filɛ k'i tɛ ko dɔn i sabalila Seydina Ali ko mina sabali fo sabali k'a dɔn ko sabalila Haidara sabalila fo sabali yɛrɛ y'a dɔn ko Haidara sabalila ansaru an k'an cɛsiri sirifukɛ a sɛgɛnna kuma dɔ la anw de ye a fa bɛ ka nini a ba bɛ ka nini anw kama an yɛrɛ k'an jija an kɛwale n'an kumakan an ka sabati an ka layidu kan an yɛrɛ ye an yɛrɛ ye o la ni hɔrɔnjɛkulu ye nin kɛnɛ in sigi k'an ni maa minnu jɛra baara ɲɔgɔnya la
fo ka nin kɛ hinɛ ɲini ye ka se olu ma a ka kan an ye nin hakilina in siɲɛ komite sikɔrɔni nin la an ye nin ye olu de fɔlɔ la ma kana lillahi dama wa tasala ni fɛn o fɛn kɛra ala zati kama a fɛn bɛ dume a b'a se yɔrɔ sɔrɔ bi a kɛra fan bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ ansaru bɛ nin kɛnɛ de sigi ko banbaatɔw ka kɛnɛ mun de ka di i b'a fɔ ansaruya mun de ka bon i b'a fɔ ansaruya mun de ye wasa wasa i b'a fɔ ansaruya maa kana sɔn k'i yɛrɛ to o kɔnɔ k'i yɛrɛ kun janfa a ye sabati saya bɛ na bɛɛ ban kelen kelen wallahi an bɛɛ tatɔ don an ka taa taako ɲuman na taako ɲuman tɛ i ka sa i ka so kɔnɔ ye non taako ɲuman de hali n'i jenina tasuma la a k'a sɔrɔ i ka ala b'i bolo labanko ɲumanya tɛ dɔwɛrɛ ye koyi i mana sa cogo o sa cogo la a k'a sɔrɔ i ka ala b'i bolo i bɛ ala fɛ ala b'i fɛ a bɛ fɔ o de ma ko labanko ɲumanya fantanya ko tɛ sɔrɔtigiya ko tɛ a ye sabati an bɛ bɔ yan fɛn dɔ de y'a to an ye nin kɛnɛ in sigi an m'a sigi ko balolenw ka kɛnɛ an y'a sigi ko banbaatɔw ka kɛnɛ saya alimautu saya afuna man mada wa sayafuna man bakiya ale de ye maa tɛmɛnenw ban an minnu tora ale de bɛna anw ban an bɛɛ bɛ taa kelen kelen i ye tɔgɔtigi minnu tɔgɔ mɛn diinɛ sira fɛ masa sulemana sedina nuhu ibrahima kalilula muhammadul mustafa i ye ninnu minnu tɔgɔ mɛn ala ko sira fɛ ani i ye maa minnu tɔgɔ mɛn ala ko ta sira fɛ namruz firaun abu jahili imrul kais i ye ninnu minnu tɔgɔ mɛn dɛ saya de taara n'u ye i ye balaba tapili tɔgɔ mɛn i ye sautinjayi tɔgɔ mɛn i ye abdallah sumaworo tɔgɔ mɛn i ye ipotrom siribikɛ tɔgɔ mɛn i ye kɔrɔba sebara tɔgɔ mɛn i ye alhaji buna ɲang khadimi surafa i y'a tɔgɔ mɛn i ye furankɛ sanuman tɔgɔ mɛn muhammadul madani haidara i ye ajaba santrawere tɔgɔ mɛn dit abba la maman internationale umul masakin bafune tarawele i ye nin bɛɛ tɔgɔ mɛn saya de taara n'u bɛɛ ye wa sayafuna man bakiya an minnu tora a bɛ n'i tɛgɛ da an bɛɛ kunna ka taa n'an ye kelen kelen ko n ka cɛ ko yɔrɔ in man jan n'an ka taa ni nabi dan sigi bi wajuli kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ binabugu u ka banbaatɔw ka kɛnɛ kan min sigili ye laada ye u bolo san o san ma deli ala subhanahu wa ta'ala fɛ dugawu minnu donna nin kɛnɛ sanuman in kɔnɔna na ala k'a minɛ an faso maliba ma ala k'a minɛ banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di ne na o bɛɛ lajɛlen ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah Londi sega